Ana lamini na bolmara dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Amadu El Konare an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'u waleɲuman dɔn kosɛbɛ an sigira an ka kɛnɛ kan laadala jɛmu anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala boli kɛ Amadu El Konare jamana kunnafoni a b'o de maa na sɔgɔmada in na an maa saba jɛlen bɛɛ min ye kogo kɔfɛ maa ye o de ye Jibi ye Jibi e ni ne fila tɛnkunnen bɛ ɲɔgɔn na ni Jibi ye wuli ka jɔ kɛ an n'a lajɛ e k'a dɔn k'an jour kunnafoni na Mamudu Surunin a kun da an bɛ tile fila taama na faso la e ko kunun ko marafaka ma duru sande nka yanni waati ni fana cɛ i k'a dɔn an baarakɛɲɔgɔn min bɛ san i k'a dɔn radio centre directeur an n'ale wele k'a ɲininka marifateka min bɛ san ni min don Jibi karamɔgɔ dɔ b'a tunkara ma don so kɔnɔ mun bɛ mun o ka fisa ni donna nka ma fɛn da ye o ye tiɲɛ bala cogo bɛ di bi Amadu El Konare Amadu El Konare n bɛ n bolo bugɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le combat nin ye sɛbɛnfura in nin y'a bolo ko siɲɛ 3,225 ye sigi Amadu El Konare i k'a dɔn Aba ale ye an baarakɛ ɲɔgɔn ye radio so min n'a bɛ sangaw fɛ yen o ɲɛmaa don kɛwale dɔw ye sangaw sɔrɔ kunungo o kɛra Aba i k'a dɔn n'a sɔrɔla a tulo b'an kan na ka bɔ san a ka kunnafoni da maliyɛnw dulo kan sisan i k'a dɔn yan'an ka taa yɔrɔ jan ko Aba bɛ nɛgɛjuru la Aba kɔrɔ daba an ni sɔgɔma kɔri baasi t'i la ayi an bɛ Ala tanu ayiwa an yɛrɛ fana bɛ Ala tanu bi sɔgɔmada in na Ala ka tanu jidi san n'a lamini ayiwa Aba ko a kɛra de an ye kunkan dɔ mɛn tiɲɛ wa nkalon kɔrɔ daba tiɲɛ don surafana t'o dun waati san kɔni lamagara 21h waati la Bamanci dɔw nana ka taa bi san gendarmerie kan subahanallahi donc u bɛnna gendarmerie kan Ala ko tiɲɛna kisɛ ye gendarme cɛ kelen sɔrɔ bon o taara ka taa n'o ye dɔgɔtɔrɔso la an bɛ waati min na sisan a taara Segu dɔgɔtɔrɔw b'a la ka baara kɛ a la awa kɔrɔ daba ninnu kɔni nana u bɛnna gendarmerie kan ka moto 2 jeni awa moto sabanan an yɛrɛ de y'o ta ka bɔ tasuma kɛrɛfɛ kunnafonidilaw yɛrɛ de y'o ta ka bɔ tasuma kɛrɛfɛ en même temps u ye mobili 4 de jeni wa u donna gendarmerie kɔnɔ fɛn fɛn ye papier u y'a bɛɛ filifili duguma ani ordinateur ka caman filifili duguma kuma min na kibaruyaw cɛla dugu kɔnɔ mɔgɔw 21h waati la bɛɛ kɔni donn'i ka so mais maintenant secours nana min ye an ka polisiw ani ni donsow u farala ɲɔgɔn kan ka na gendarmerie la pour que u bɛ se ka mɔgɔ ninnu nɔbɔ cogo min na mais Ala ko tiɲɛna an bɛ waati min ko sisan mɔgɔ kelen ma sɔrɔ mɔgɔ ninnu na awa ni min banana walima ni min sara an m'o mɛn mɔgɔ ninnu na n'u nana bi sankaw kan bon maintenant baaraw kɔni kɛra sɔgɔmaden na gouverneur taara ka taa yɔrɔw lajɛ awa ka hakilina di sankaw ma k'a fɔ ko bɛɛ kan k'i bolo di ɲɔgɔn ma parce que ale ye maa kura nale colonel Ousmane Sangare kosɛbɛ ale de ye 18e gouverneur de région de San a ko ni ko bɛɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma yaasa ni waleya min b'a la ka kɛ a ɲɔgɔnna kana kɛ san dugu kɔnɔ kɔrɔ daba kɛnparana attaquera n y'o f'i ɲɛna n ko san gendarmerie fana a bɛ kɛnɛ lankolon de kan a kɛra ten n'i ye san tɔgɔ mɛn ka na san gendarmerie ye a bɛ masaya segin Ala ma k'a bila kɛnɛ jalan kan kogo foyi t'a la a bɛ mɔgɔ sugona ko bɔ oui mais Aba min bɛ mɔgɔ kamana gan san gendarmerie a bɛ dugu donda de la wa taara bi awa dugu fa jumɛn fɛ san gendarmerie bɛ dugu kɔnɔna dugu cɛmancɛ yɛrɛ voilà san gendarmerie ni préfet ka logement man jan ani BDM sira de b'a ni BDM cɛ dugu rond-point min bɛ taa Mopti sira fɛ san gendarmerie b'o kɛrɛfɛ la juste oui mais Aba min bɛ n kamana gan i k'a dɔn 21h waati o y'a sɔrɔ su ma kɔrɔbaya Bamanjuw tɛ se ka bɔ kungokolo kɔnɔ ka sin k'u kari ka don ka taa se awa gendarmerie ma i b'a sɔrɔ u ye labɛn kɛ walima u yɛrɛ tun bɛ dugu kɔnɔ u ye labɛn de kɔni kɛ sa mɔgɔw sen nasumalen ka sɔrɔ ka wuli ka jɔ boloda san dun ɲɔgɔn na dugu belebeleba yalima u bɛ se ka kɛ cogo di ka sɔrɔ maa kelen maa fila ma bɔ a kalama bon a bɛ se ka kɛ parce que comme gouverneur y'a fɔ cogo min na f'an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ni bolodima kɛra ninnu ye baara min kɛ a man ka kɛ parce que n'i y'a jateminɛ ka don gendarmerie kɔnɔ ka papiers ni fɛn bɛɛ filifili duguma ka tila ka na mobili 4 jeni ani moto 2 donc i b'a sɔrɔ ni bolodima kun kɛra ka kɔn ka kunnafoni di nin kun tɛ se ka kɛ san dugu kɔnɔ surtout san cɛmancɛ yɛrɛ mais Aba est-ce que ni gendarme ye nɛgɛ ci ɲɔgɔn na u ye marifa ci ɲɔgɔn na wa
Non, ni gendarmes ma marfa ci ñogona tir d'échange ma ke par rapport à Belena poste la police mun kumbe wi tir d'échange ke donc unana tu gendarme mairie kono doro ka gendarme mine ka kise wuli o uye gendarme kunde wa gendarme kumbe uye kise wuli do maintenant gendarme yere koni fana tara nu yere parce que utunu ka sentinelle utunu ka parce que bise ka fo gendarme mbala ka surafana ko yere de dabali walmo kala surafana ko la unana tu ka 21h bon il va bo wati la mo chamambe il va sur surafana ko de labe unana tu ka wati la parce que jusqu'à 54 mètres où il arafal wuli kana gendarmerie konnana bon na kun clôture le mais o ba soro bon i ka dɔn maa min nana bi ka nin cogo in na hali ni kelen bɛ ka kogo jaajo ni o ye nin ɲɔgɔn na fɛɛrɛ tigɛ o bɛna balila nin balila cogo kelen la nin bɛɛ fɛn de jira min b'a jira k'a fɔ hali bi janto yɛrɛ la barika ma bonya janto yɛrɛ barika ma bonya voilà kuma tiɲɛ o de parce que nin ɲɔgɔn na kɛra bɛnɛna a kɛra donda la ɔ saa kalo 12 mɔgɔw kan ka sigi n'a ye k'a fɔ an bɛɛ ye policier ye an bɛɛ ye gendarme ye nin min kɛra o bɛ se ka segin ka na tuguni nin b'a jira k'a fɔ hali bi lakana kan ka sabati n'Ala sɔnna Aba Sangaw yɛrɛ wulila cogo di bi bon Sangaw kɔni depuis sura 21h waati la caman donna mais sɔgɔmaden na mɔgɔw taar'u ka dɔgɔ t'a la mɔgɔw bɛ bankiw kɔnɔ k'u ka baara kɛ parce que ani banki man jan comme n y'a fɔ banki fila si man jan donc bɛɛ y'i ka baara kɛ ka kɛɲɛ ni i yɛrɛ ka cogoya kɛcogo ye sinon k'a fɔ ko polisi attaquera garde quartier kɛra o bɛɛ ngalon mɔgɔ 12 sara a bɛɛ ngalon mɔgɔ kelen pe dɔrɔn de banana an bɛ waati minɛ sisan o bɛ Segu gendarme kelen pewu tabarikala Aba an b'i fɔ k'i walimadɔ i ka kunnafoni laseli la merci beaucoup kɔrɔ daba merci bien n bɛ jɛ ka fɔ lamɛnbaaw bɛɛ fɔ fo san fo Congo n bɛ bɛɛ fɔ a diyara n ye Ala n'a sababu la Congokaw bɛ to k'an wele k'a fɔ k'an y'an ka kibaruya mɛn san ka bɛn kibaruya mɛn merci bien Aba merci bien voilà ayiwa Amadu El Konare i ye kunnafoni mɛn kosɛbɛ san dugu cɛmancɛ la gendarmerie bɛ yen kosɛbɛ Banbanjuw ka dugu cɛci ka Manifin cɛci ka taa bin gendarmew kan maa kelen tɛ maa fila tɛ i k'a dɔn ayiwa Aba ye min fɔ an ye sisan gendarmerie a kolen tɛ ɔ hali n'a kolen tɛ fɛn min de la k'i sɔrɔ ka kɔrɔ i man ka sɔn abada o ɲɔgɔnna wɛrɛ k'i sɔrɔ o ye ne ka constat ye san gendarmerie Sangaw kan ka dɔn k'a fɔ nin du bin ka di nin t'a fɔlɔ ye donc si ka fɔ de kan ka kɛ hali ni surafana bɛna dun dɔ bɛrulen ka to dɔ jɔlen ka to lakana yɛrɛ de kana juru magaɲa voilà cogo si la donc an bɛ min fɔ lakanako la nin b'a la min fana ye n dɔnsi jɔ san ye kɛlɛkɛ jamana de ye cɛfarin caman bi sa aw ka mugu kan mɛn an ma wuli ka bɔ nin dola ni jele a ka gɛlɛn cɛ dumanw taara min a ka gɛlɛn maaw sirannen don ninnu kan ka taa nin mugu ci sa lamɛnbaaw bɛɛ fɔ fo san fo Congo n bɛ bɛɛ fɔ a diyara n ye Ala n'a sababu la Congokaw bɛ to k'an wele k'a fɔ k'an y'an ka kibaruya mɛn san ka bɛn kibaruya mɛn merci bien Aba merci bien voilà ayiwa Amadu El Konare i ye kunnafoni mɛn kosɛbɛ san dugu cɛmancɛ la gendarmerie bɛ yen kosɛbɛ Banbanjuw ka dugu cɛci ka Manifin cɛci ka taa bin gendarmew kan maa kelen tɛ maa fila tɛ i k'a dɔn ayiwa Aba ye min fɔ an ye sisan gendarmerie a kolen tɛ ɔ hali n'a kolen tɛ fɛn min de la k'i sɔrɔ ka kɔrɔ i man ka sɔn abada o ɲɔgɔnna wɛrɛ k'i sɔrɔ o ye ne ka constat ye san gendarmerie Sangaw kan ka dɔn k'a fɔ nin du bin ka di nin t'a fɔlɔ ye donc si ka fɔ de kan ka kɛ hali ni surafana bɛna dun dɔ bɛrulen ka to dɔ jɔlen ka to lakana yɛrɛ de kana juru magaɲa voilà cogo si la donc an bɛ min fɔ lakanako la nin b'a la min fana ye n dɔnsi jɔ san ye kɛlɛkɛ jamana de ye cɛfarin caman bi sa aw ka mugu kan mɛn an ma wuli ka bɔ nin dola ni jele a ka gɛlɛn cɛ dumanw taara min a ka gɛlɛn maaw sirannen don ninnu kan ka taa nin mugu ci sa dugu cɛmancɛ la ka tila ka bɔ cɛw bololen bɛ yen o bɛ kɛ cogo di ka gendarmerie jeni ka taa n'u ye o ɲɛ sɛbɛn min n'u k'a ma le combat n y'a f'i ye Amadu El Konare i k'a dɔn Mali président sigi i k'a dɔn k'o bɔlen bɛ ɲɔgɔn fɛ Amadu El Konare i k'a dɔn tamasiyɛnw ye kelen ye a ko n'i ye Mali ta k'a lajɛ Amadu El Konare i k'a dɔn votew masakɛsigi kan ka kɛ nka n'i ye hakili jagabɔ ka kɔrɔlenw lajɛ i b'a ye k'a fɔ buguridalaw ani tamasiyɛn dɔ ye fɛn dɔ jira Amadu El Konare
yɛrɛ i k'a dɔn sɔmingelen don kabako min ye Goyita ye Goyita i k'a dɔn ale de ye cɛmancɛ fanga danga ye yalima Asimi Amadu Tumani Ture ye nɔ min bɔ a na sɔn k'o kɛ wa o man jan ɲɔgɔn na a ko septembre kalo tile 22 san 1960 a k'i k'a dɔn coup d'état 4 jamana in kɔnɔ a coup d'état 4 bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn a taara kunjɛ min na o dɔnna nka min ye coup d'état la ɲuman ye o kɛra Amadu ta ɲɛ Amadu Tumani Ture i k'a dɔn a ye coup d'état kɛ ni ka laban ka fanga ta k'a di civiliw ma civiliw y'u sago kɛ u sɛgɛra kɔrɔ u labanna k'a wele k'a d'a ma a ye baara minnu kɛ président ma sigi Mali kɔnɔ min y'a ɲɔgɔnna kɛ fiyewu a ko nka taamasiyɛn min bɛ yen o de ye mars kalo san 1991 Amadu kun ye lieutenant colonel ye hali n'a sɔrɔla tɔgɔ fila nɔrɔlen bɛ ɲɔgɔn na lieutenant colonel a ko Asimi Goyita i k'a dɔn Amadu ka tɔgɔ filanan b'o nɔfɛ o ye colonel ye yalima min ye wulikajɔ ni jateminɛw ye yalima colonelu yalima olu de bɛna wulikajɔ boloda wa sɛbɛnnikɛla ka a kɔni ye taamasiyɛn bɔ k'a bin a ko siga tɛ min na min kɔni ye Goyita ye a bara ka taa musɛ a ka kuma man jan dabaliw ni fɛɛrɛ caman bara ka tigɛ hali n'a ma fanga ɲini sen a k'i k'a dɔn denmisɛnnin don sifin don yalima i k'a dɔn masasigi wɛrɛ la yalima ani kanbɔ wa a ko sabula an bɛ donni min na ko bi maa caman kɔni bɛ jamana kɔnɔ a kanu bɛ minnu na minnu kelen bɛ ka u kunga gosi k'a fɔ ko Goyita u b'a nɔfɛ a ko n'i ye jugaramɛ kɛ ka kule k'a jateminɛ min ye Kabujimi ye Kabujimi kɔni y'a jira k'a fɔ ale b'a fɛ hali n'a sɔrɔla jɔdaba tɛ Kabujimi na i k'a dɔn a ka kuma i k'a dɔn maa caman kɔni y'a mɛn a ko yalima bɛnkan wɛrɛ bɛna kɛ wa yalima sɔmingelen don kɔrɛ la min kɔni ye Goyita ye sɛbɛnnikɛla ko Amadu Tumani Ture a b'a fɛ k'o nɔbɔ k'o tiɲɛ ta a ko nka min kɔni ye fanga ɲini o fana n'a dama maana maa caman ɲɛna jama caman bɛ n kɔ i k'a dɔn Amadu Konare o tɛ fanga sɔrɔ maa caman digelen don maa dɔ la ni Ala y'o tigi danna o fana bɛ se k'a sɔrɔ a ko k'o kɔni bɛ nin cogo in na nka sɔmɔgɔ nin gelen don a la k'a fɔ fanga in a bɛ sɔn ka diya ye wa n'a y'a ɲini sen walima siɲɛ wɛrɛ maa tɛ ko dɔn i n'a fɔ Ala a bɛ sɔn k'a sɔrɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min talo ka bɔ le combat kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ de b'a to nkɔrɔ le combat ne na to a kɔnɔ min ye k'a dɔn k'a fɔ Burama Keita ale ye sɛbɛn kɛ Burama ko a bɛɛ n'a ta min ye cɛmanjɔrɔ faga ma transition a ko i k'a dɔn u bɛ da tulu la k'a da jaba la karamɔgɔ daba tunkara min ye musaka ko nasaratigɛ la goɛ ko o bɛ ɲini ka ku jamana la a ko an bɛ donni min na bi jɔn da kalama farafinna jamana fɛn o fɛn bɛ yen n'an m'an disi gosi k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya b'an bolo karamɔgɔ daba tunkara garibu nɛgɛni bɛ an ni wali jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a mɛn partenaire technique financier maa minnu bɛ dɛmɛ kɛ hakilina ni musaka ko nasaratigɛ la jamana kɔnɔ i k'a dɔn a bɛ tali kɛ olu de la a ko min ye bɛɛ fanga kɔnɔna la jamana o jamana bɛ n'a ka yɛrɛma hɔrɔnya b'i bolo ni paraw tɛ ni diɲɛ seleke naani jɛrɛ jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn dɛmɛbolow sigilen don i k'a dɔn diɲɛ seleke naani fɛ n'o ye partenaires ye mun bɛ musaka ko dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin faso ma nka ko an bɛ donni min na i ko bi kabi Mali fanga dafirila min ye août kalo tile 18 san 2020 ko gɛlɛyaba de nana Mali a n'a dɛmɛbaa jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ka fɔ la kabi donni min na a bɛ fɔ fanga jaso la ni ka jamana ɲɛmaa min sigira ladiriya la k'ale firi a da kan o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen diɲɛ dɛmɛbaa jɛkulu bɛ sin k'u kɔ don de mɔsi a ko ɲɔgɔnna kelen de taara ni ka kɛ anw ka jamana la a ko nka min ye diɲɛ seleke naani ni k'a dɔn farafinna woroduguyanfan ka keleyantɔ CEDEAO karamɔgɔ daba tunkara olu kɔni ye dɛngɛrɛnɛ ni diyakusa de sigi an ka jamana da la k'a fɔ an ka segin sariya ka jamana bila minɛ ɲuman kɔnɔ a k'o de kɛra sababu ye maa minnu bɛ yen n'o y'an ka finitigilaka kura minnu bɛ fanga kunna k'u ye fuguri bɔ daba darɔ u y'a kɛ i n'a fɔ u b'a fɛ ka faso fanga di civiliw ma ka sɔrɔ ni k'a dɔn hali bi n'a ka bi finitigiw gangannen b'a kunna a ko jɔnni d'a kalama jamanakuntigi bandaw ale kɔni ye finitigiya baara kɛ fɔ ka s'a dan na wa fɔ ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ yɛrɛ kɛ nka hali ni y'a sɔrɔ jalatigi jɔnjɔ tun tɛ bilen sabula ale de ye cɛmancɛ maa ye fankelen ye civil ye fankelen ye finitigi ye u ye fanga ta ni k'a suganti ni ale ye nka maa minnu dara o kan ani jamana ka jɔsenba ni jɔyɔrɔba minnu bɛ bi a ko jɔn ko ala k'a bɛɛ lajɛlen kɛlen don sabarabatigiw ye a bɛɛ lajɛlen kɛlen don jalatigibaw ye o kuma mun b'a yira hali bi n'a ka bi k'a fɔ cɛ dɔ bɔ bɛ musoko la nka a bɛ ko kɔfɛ sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko min ye k'a dɔn o ko kɔni tɔ gɛlɛya wɛrɛw nana bila a ko kɔnɔ o bɛ tali kɛ dɛmɛbaa jɛkulu minnu bɛ yen n'olu ko Mali ka segin a hukumu kɔnɔ n'olu tun y'u kɔ don hali bi n'a ka bi olu ma se ka segin koyi hali ni y'a sɔrɔ bɛɛ jɛ faga ɲɔgɔn sigi ka fɔ o kɔnɔ min ye k'a dɔn diplomasi la kumaɲɔgɔnya b'a ni jamana minnu ni ɲɔgɔn cɛ balimayaw la u kɔni bɛ k'a sɛmɛntiya k'a ko mamu k'a yira k'a fɔ dɛmɛbaa jɛkulu seginnen don kokura nka dɛmɛbaa jɛkuluba dɔw bɛ Mali la minnu yɛrɛ ka dɛmɛ garibu nɛgɛni bi fa tɛtɛ karamɔgɔ daba
tungura k'u bɛɛ lajɛrɛlen kɔni kɛlen do k'u bolo kuru nin waati na wa k'u kɛlen do ka bala min da o de filɛ nin ye a k'u y'a jateminɛ k'a fɔ waati min na jamana ɲɛmaa Ibrahim Boubacar Keita ale tun bɛ fanga kunna ka nafolo buruja ka sen don a la k'a tan ka yɛrɛkɛ ŋanamu ni bamanɲugurunya yɛrɛ bunakun kan a k'o ɲɔ sɛbɛkɔrɔ ɲana a ka fanga waati la o kama ko maa caman bɛ faso dɛmɛ fɛn o fɛn kɛra anw ka Mali ye n'o ye diɲɛ seleke 4 maaw ka dɛmɛ ye min musaka nafolomugu taara ka di an ma minnu yɛrɛ bɛ hali n'a minɛ taara ka di Mali ma k'a dɛmɛ Maliden min ye jamana marabaa dɔw y'a ta k'a dun k'a ba tayi i k'a dɔn k'u sen fila n'u bolo fila don a la ni k'a yɛrɛkɛ o kama min ye diɲɛ seleke 4 maaw ko bi a ko min ye maakura mun nana fanga na jɔn ko Ala u nana ni jigiyaba ye Mali ka lakura ni Malikura ko bɛɛ lajɛlen jigi b'a kan wa hali bi n'a ka bi o de kɔngɔ n'o minɛ banna nka maaw tun ɲɛna k'a fɔ bandaw n'a jɛw nalen maa minnu bɛ yen n'olu kɛra zoma kulew ye k'o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen zomaya kɛlɛli ni bamanɲugurunya o mabiliba de bɛ sin ka wuli ka huru ninnu kɔ an ka m'a ye k'a fɔ hali putere maa kelen ma minɛ fɔlɔ k'a sabu kɛ ŋanamu ye o de kama sa min ye diɲɛ seleke 4 de maa jɛkulu k'u ko Muktar Wani cɛ ko Ala i bɛ cɛsiri la wa an d'a mi la an d'a mɛ jamana yɛrɛ faga ɲɛmaaw la koyi nka an bɛ don min na i ko bi jamana nafolo dunna k'a ba tayi i bɛ k'a ka fanga na o maa minnu bɛ u cogoya filɛ nin ye an b'a fɛ de sisan a k'u nɔnɔ bɔ sabula anw y'a jateminɛ k'a fɔ diɲɛ maa caman bɛ Mali kɔnɔ minnu cogoya mana ye u y'a jira k'a fɔ olu b'u ka diɲɛ nafolobaw bilalen don diɲɛ yɛrɛ seleke 4 bangi dɔw la olu b'u yɔrɔ dɔ wa a bɛɛ lajɛrɛlen kisɛ b'u bolo a ko maa fɔlɔ i tulo kɛrɛmaji i yɛrɛ terikɛ n'o ye Karimu Keita ye i b'i ka denkɛ Karimu i ka kuma ma ɲɛ dɛ i n'a tun ka di o cogo di i mɔden tɛ wa ba i den don Karimu Keita jɔn ni Karimu kun man di Mali kɔnɔ kacho terikɛ don mon ami terikɛ don ayiwa naam o to nami kacho a bɛ fa jɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko Kacho kɔfɛ min ye Kacho yɛrɛ balimakɛ Buba Keita ninnu bɛɛ lajɛrɛlen ye Ibrahim Boubacar Keita denw ye sɛbɛnnikɛla ko diɲɛ seleke 4 maaw ko nafoloba de dɛsilen bɛ ninnu kun wa min ye diɲɛ jamana yɛrɛ bangiw ni diɲɛ yɛrɛ jamanaba dumanw na minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu ye i k'a dɔn arijinɛ mankanninw ye dugukolo sanfɛ u kɔni ka diɲɛ miliyaribaw dasilen bɛ i k'a dɔn sɔrɔ ni fɛn caman na diɲɛ seleke 4 b'a fɛ Muktar Wani n'a ka jama u ka garaw kɛ olu la k'u bolo fɛn darakiw la k'a nafolo bila jamana ka foroba waganden kɔnɔ a ko ka fara o kan i bɛ k'a ka waati la min ye i k'a dɔn awa minisiriba 3 bɔɲanko i k'a dɔn olu fana k'olu nafoloba dasilen b'u kun wa a bɛɛ lajɛlen u y'olu cogoya to dugura o ko minisiri ɲɛmaa kelen b'a la minisiri ɲɛmaa kelen b'a la a tɛna k'i ka cɛ kɔni ye bubu kɛ maa tɛ nin ko ninnu ɲɛdɔn bilen o sɛbɛnnikɛla ko o minisiri 3 la minisiri ɲɛmaa kelen bɛ olu la jalatigiba généraux 11 i k'a dɔn k'a fɔ minisiri yɛrɛ k'o ye 9 ye o sɛbɛnnikɛla ko 9 ex ministre i k'a dɔn minisiri 9 bɔɲanko olu b'a la olu ka minɛ k'u bolofɛnw daraki u la a ko min ye généraux 11 ninnu ye jalatigibaw ye minnu ye miliyari n'a kungafɛ dasi jamana kɔnɔna la ambassadeur 9 olu fana ye maaw ye nafoloba dasilen b'u kun diɲɛ bunakun kan wa a bɛɛ lajɛlen ye faso ka wari ye haramu du kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen ka ndaraki ni k'a bila faso ka waganden kɔnɔ a ko maa minnu bɛ yen n'olu ye diɲɛ seleke 4 maaw ye u y'a sɛbɛnciya k'a fɔ ni maa o maa cogoya fɔlen don u fɛ dalu ni kisɛ de b'olu bolo k'a dɔn k'a fɔ nafolo b'u bolo nin jamana ni nin jamana in na wa u b'a fɛ n'i y'a sɔrɔ anw ka jamana faamaw sɛbɛ don olu bɛ se k'u dɛmɛ yɛrɛ ni k'u bolofɛnw daraki u la nka a kana bila jamana ka waganden la walasa nafolo dɛsɛ min bɛ faso kɔnɔ baara ka kɛ ni o ye sabula fangandafiri n'a kɛra a bɛ na ni jamana seginni kɔ ye a ma sɔrɔ k'a fɔ nin waati laban ninnu na coronavirus ye dekunba lase nafoloko ni sɔrɔko ma o kuma ni hakilina in de cɔngɔlen don bi k'a fɔ Mali faga ɲɛmaaw dala n'u sera ka nin wulikajɔw de sabati diɲɛ seleke 4 maaw ni dɛmɛbaaw na u kɔfilɛ Mali la nka ka nafolo sɔrɔ yɔrɔ yiralen to an na an ka to garibu nɛgɛni ni kɔlɔbɔ la i k'a dɔn k'an ka bana y'an yɛrɛ nɔ ye mun filɛ nin ye an ye min bɔ le kɔnba kɔnɔ u ka bidon bɔ Amadou Konare t'i mago la Amadou Konare i k'a dɔn nin fɔ fɔlen filɛ i k'a dɔn nin bɛɛ olu yɛrɛ de nɔ ye kabini kuma min wari in bi ta a bɛ taa bila aw b'a kalama a bɛ bila a fɛ yen n'a ma ɲɛfɔli kɛ kɛlɛ tiɲɛnen kɔ o bɛ taa minɛ cogo di a ka gɛlɛn Amadou Konare ne bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le démocrate nɛgɛw kɛrɛfɛ Amadou Konare
dugutala ka doni mana giriya cogo cogo anu fo o sɔrɔ yɔrɔ bɛ sɔrɔ minɛnw na jona jona Emmanuel Konare i k'a dɔn les démocrates sɛbɛnnikɛba to a de ko tiɲɛtigi a ko maa minnu minɛnen bɛ politiki minɛnen don sabula kɔrɔfɔ in sɛbɛn kɔrɔfɔra i k'a dɔn waati yɛrɛ la mɔgɔw kun ye tɛgɛrɛ fɔ n'o ye kanubaw ye i k'a dɔn kunungo min ye cour d'appel i k'a dɔn a kun fɔra ko Rasbach nangama ni dugajaabi ani jɛnya minnu minɛnen don k'u ka bila Emmanuel Konare i k'a dɔn ko kura donna ko la sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ko in i k'a dɔn a ko mankan dan dɛ sabula jamana b'a yɛrɛ ɲini an bɛ waati min na i ko bi Emmanuel Konare ci wɛrɛ banna min tɛ nin ko ye a ko sabula min kɔni ye kiiri kiiri i k'a dɔn ayiwa min ye minnu minɛnen don i n'a fɔ min ye Mohamed Badjili u ka Rasbach Mahamadou Kone Vital Robert Diop directeur général PMI Mali Souleymane Kansai Agibou Makital i k'a dɔn ayiwa premier ministre dɔgɔtɔrɔ Boubou Cissé hali ni fulakɛ kelen bɛ ka canjala kɛ Emmanuel Konare i k'a dɔn sariyatigiw b'a nɔfɛ kabako a ko nin sera ko in Emmanuel Konare kun ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔrɔfɔ la min kɔni kun ye kuma caman ye o fɔra Emmanuel Konare kuma minnu fɔra i k'a dɔn o de ye k'a fɔ sɔn min kɛra k'a fɔ de ye u ye jɛjugu sigi sen kan jɛjugu min b'a fɛ ka jamana fanga k'a buruja ni ka a dasi kɛrɛda fɛ sabula sɔn min kelen don dɔgɔtɔrɔ Boubou Cissé la min ye filajɛ ye fanga nɛgɛ b'a la ni ninnu ni coup d'état sera ka kɛ i k'a dɔn ale ka nani président la u bɛ nɔgɔya sɛbɛnnikɛla ko jalaki min bɛ ne dukaw ye nin nka min kɔni ye ko wɛrɛ caman ye o sɔrɔla ka dɔn i k'a dɔn soronin dɔbaw fɛ kabako a ko min ye soronin dɔbangana dɔ bɛ n'o ye avocat ye i k'a dɔn o ye kuma buruja Kasumu Tabo a ko sariya ale y'a ɲɛdɔn min ye sariya minisiriya ye a y'o fana kɛ a ko a ka ja kuma minnu fɔra i k'a dɔn n'o de ye procureur général kun ye kuma minnu fɔ k'a fɔ nin sɛbɛnfura ninnu bɛɛ lajɛlen ani sɔmin kelen don ko minnu na a kala se ka tura a si kelen kan o kuma u ka biladen ka t'u kaso joona Kasumu Tabo ko o min kun fɔra ale dalen don jamana sariyasun na sariyabolo in a dalen don a la sabula jamana démocratie ti ɲɛ abada fo sariyatigiw ka sariya yɛrɛ ɲɛfɔ fiyewu a ko ale dalen don jamana sariyasun na a ko complot ko kuma min fɔra ani ŋanamu kuma min fɔra a ko nkalon procureur général yɛrɛ kun y'o kuma sɛbɛntiya a kun jirala yɛrɛ k'a fɔ u ka bila koyi i k'a dɔn u ye minɛnw siri k'u bi bɔ Emmanuel Konare sɛbɛnnikɛla ko o yɔrɔ bɛɛ min kɔni ye wulikajɔ ani kuma wɛrɛw o nana kɛ sabula min ye parquet général o na kɛ sariyatigiw ka bolofara wɛrɛ ye min ka girin o y'a jira k'a fɔ min ye bilali olu jɛnda n'a ye sabula chambre d'accusation i k'a dɔn n'o bɛ cour d'appel de Bamako kɔfɔ o y'a jira k'a fɔ bilali ani wulikajɔ minnu kɛra i k'a dɔn a ka dasira la sabula ko in segin bɛna kɛ kiiri kan min kɔni ye cour d'appel ba yɛrɛ ye ko in ka taa ye n'o tɛ olu ma wasa sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye nin mɛn sariyatigiw fɛ yen i k'a dɔn balila ko tɛ sabula parquet n'i y'a mɛn k'a fɔ ko pourvoi en cassation hali ye kuma guruw ye n'i ma droit yɛrɛ de kala non i tɛ ninnu dɔn i ma fi bi sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ye kɛlɛ wɛrɛ wulilen tuguni sariya kuma ani maa kalanninw ka kuma o bɛna to a k'a fɔ k'a duuru sɛbɛnnikɛla ko ayiwa an kɔni an bɛ don min na ko bi a ko sariya kura wɛrɛ ani ŋana kura wɛrɛ taara sabula u y'a jira k'a fɔ ko in kɔni ka taa bila fo cour suprême de la cour suprême de bɛ se ka ko in jaratigɛ yan'o kɔni jɛ u na to minɛni bolo kan sɛbɛnnikɛla ko kabini décembre kalo tile 21 a k'i b'a ye k'a fɔ service da min b'a bɛn n'u k'a ma DGCE o de kun ye wulikajɔ boloda min ye ayiwa sariyatigɛlaw ye olu kun y'a ɲini sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ sɛgɛsɛgɛli in kɛra gendarmew fɛ i k'a dɔn baara kɔni kun dafara jirala yɛrɛ k'a fɔ u ka taa so nka sariyatigiw ka bolofara kura min bɛ yen o kɔni y'a jira k'a fɔ olu wasalen dɛ o kuma ko in kɔni a ka bɔ a bolo kan u ka segin kaso la o kɔnɔ tuguni min kɔni bɛ se k'a to u bɛ ko ɲɛɲini kiiri wɛrɛ barika boloda nin kɔni bɛɛ lajɛlen ye sariyatigiw ka kɛlɛ n'u ka kuma ye maa da dɔ wɛrɛ tɛ na koyi ni ni maa min b'i kɔlɔsi nin na i bɛ fu de fɔ nin na i bɛ fu fɔ dɛ nin kun ye sɛbɛn ye maitre Tapo n'o tɛ fana a bɛ sariya dɔn a bɛ sariya dɔn baro de Paris a ye dɔ kɛ nin bɛɛ la il a été avocat au barreau de Paris
Kasimu Tabo ni b'a fɔ a ko man di ye nka a t'a dɔn nkalon b'i da ni mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le démocrate kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Daba Tunkara n'an tɛgɛ don teliya la tun kunnafoni sɛbɛn Nouvelle Horizon Tuguna A Traoré nin ye Tuguna ka sɛbɛn ye Tuguna ko a bɛɛ n'a ta malidenw mɛnna u bɛ ka ɲinini kɛ waati min na i k'a dɔn coronavirus bana bɛna kɛ wayinba ye jamana dala min ye jamana ye delili kɛ jamana ye faso den wele aw fɛn o fɛn bɛ Daba ni dɔrɔmɛ 1 ni 2 baw kun o kuma jamana kun ye wele k'a bɔ k'aw ka dɛmɛ kɛ waasa i k'a dɔn dɛmɛ bɛ se ka don jamana ka kala la coronavirus bana kɛlɛli la o de kama min ye compte dɔ dayɛlɛla bangi la min na n'i ye fasoden ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan hali n'i yɛrɛ ye dunan ye Mali kɔnɔ ni jamana in dɛmɛ hinɛ b'i la i ka dɛmɛ kɛ dɔɔni ka bila jufa kɔnɔ c'est jamana wari ko min ye k'a don waatiw la sɛbɛnnikɛla ko jamana kuntigi Ibrahim Boubacar Keita ka fanga kɔnɔ u y'a jira k'a fɔ CFA wari miliyari 6 ani a kunkanfɛ o de sɔrɔla o dɛmɛ nasiratigɛ la nka bɛɛ y'i yɛrɛ ɲininka nafolo nin dara min yala a donna corona na wa walima a donna i k'a dɔn k'a fɔ corona kɔrɔba la nin bɛɛ lajɛlen ɲininkali kɛra a yɛrɛ k'a fɔ kunungo sa min ye jaabi jɔnjɔn kunfɔlɔ dɔw sɔrɔla sabula sɛgɛsɛgɛli dɔw ni kɛnɛ dɔw sigira min ye nafolo in donyɔrɔ n'a bɔyɔrɔ bɛɛ lajɛlen maana nka sɛbɛnnikɛla ko i kilo kɛrɛ jɔ CFA wari miliyari 6 a n'a kunkanfɛ i b'a ye k'a fɔ ko 150 ko o dɔrɔn de donna o de musakara a kɔnɔ nafolo tɔ o kɔni dulomɛ awɔ sur 6,6 milliards de francs CFA, seulement 150 millions ont été dépensés. Et le reste. Ɲininkali tɔ bɛ o n'a kɛ corona kɔrɔba ye sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ donni min na i ko bi jamana kɔnɔna la min ye kɔmasegin baara ye o de bɛ kɛ sababu ye ni ka danaya tɔ sinsin maaw ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn ni aw ye i k'a dɔn jamanadenw deli a ye dɛmɛ kɛ maaw y'u ka 20 ni 10 fara ɲɔgɔn kan ni k'o bila jamana ka jufa kɔnɔ ko a ye corona kɛlɛ a ka jamana yiriwali ni jamanadenw dɛmɛ i k'a dɔn kasi nk'aw da dulɔbaranin sigi ten karamɔgɔ Daba Tunkara nafolo donda ma ye a k'o de ye maa caman gɔn kamana o de bi se k'a dɔn salaya don dɛmɛkɛlaw la kunungo sa jɛkulu dɔw ye ɲɔgɔn cɛ taliba u taara fara ɲɔgɔn kan ni ka jɛrɛ dɔ sigi n'i y'a mɛn ministre de l'économie et des finances sɔrɔ ni musaka ko ministre so ale cɔ a la min ye susuru damɛlɛ ale kɔni n'a jɛ dɔw kun ye ɲɔgɔn cɛ ni sɛbɛnfura dɔw ye ka taa se jɛkulu in bɛ a bɛ fɔ mun ma i k'a dɔn programme chargé de programme n'u ko a ma CRLDFAD o fana ka maa ɲɛmaa dɔ kun ye monsieur Cɛnkura Tunkara ninnu kɔni ni ka taa se groupe de suivi budgétaire n'o ye GSB Ba Sidiki Jabatɛ ninnu ne bɛɛ lajɛlen taara sigi maaw ɲɛkɔrɔ cajala ni ka ɲɛfɔliw kɛ k'u n'an bɛ kɔmasegin baara la coronavirus nana ka jamana musaka kɛ to hakɛ jumɛn na u y'o da dɔw la u y'o kolon n'o b'u bɔ ɲɔgɔn na min ye hamina jumɛn nana jamana ɲɛmɔgɔw bila ka dɛmɛ ɲini jamanadenw fɛ u y'o fana fɛrɛfɛrɛ ni k'o maana a ko nka min ye dɛmɛ min ɲinina fasodenw fɛ ni compte bancaire dɔ dayɛlɛla waati min na kibaruya kunfɔlɔ minnu kun dira o y'a sɔrɔ CFA wari miliyari 4 ani b'a dɔn 1,800,000 ani k'a dɔn 2,000 n'a kunkanfɛ o de tun bɛ i k'a dɔn compte kofɔta in kɔnɔ nka kunungo kibaruya laban minnu dira a yɛrɛ k'a fɔ kabi compte in dayɛlɛla karamɔgɔ Daba ka bila bila CFA wari miliyari 6 ani buruburu i k'a dɔn o de sɔrɔla ka bila a kɔnɔna la ɲininkali minnu kɛra yala musaka in donna mun ne da fɛ corona kɛlɛla n'a ye wa i k'a dɔn k'a fɔ jamanadenw dɛmɛna n'a ye u y'a sɛbɛntiya k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli jɔnjɔn kɔfɛ CFA wari 150,000 o kɔni donna da dɔw fɛ u ye mun donyɔrɔ fɔ sabula u y'a jira k'a fɔ awa jɛkuluba minnu bɛ n'olu ɲɛsinen don jamana ka kɛnɛya ko ma n'a bɛ wele nansarakan na ko awa Fédération nationale des associations de santé communautaire n'an ko a ma ko FENASCOM ko i k'a dɔn k'a fɔ u ye CFA wari miliyɔn damadɔ o surula olu tɛgɛ kɔnɔ walasa u bɛ se ka dɛmɛ kɛ i k'a dɔn an ka jamana marabolo olu cɔ a la kɛnɛyaso la a k'o kɔfɛ fana jɛkulu minnu bɛ n'olu ɲɛsinen don i k'a dɔn jamana ka coronavirus kɛlɛli baaraw ma olu fana ye minɛn dɔw ko fɔ nafolo dɔw donna o minɛnw na o bɛɛ lajɛlen koba fila minnu kɛra k'o CFA wari ye 150,000 ye o kuma de sera ka fɛsɛfɛsɛ ni k'o danci jamanadenw ye k'a jira k'a fɔ nafolo de donna o da fɛ i min ye 150,000 m'a bɔ miliyari 6 la hali ni maa min tɛ mathématique dɔn i kan k'a dɔn k'a fɔ nafolo tɔ o bɛ k'a dɔn k'a fɔ miliyari caman ni ɲari bɔ o kuma o donna o dulonnen don jamanadenw b'a fɛ ka min dɔn sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ni ɲɛfɔlikɛlaw olu ko u ko u bɛ min ɲini jamana faamaw fɛ nin waati in de la nin kan ka kɛ waati ye hali bi n'a ka bi danaya ka kologiriya jamanadenw ni marabaa ɲɛmaw cɛ u ka fɛɛrɛ kɛ ka se ka ɲɛfɔliw kɛ nafolo tɔ bɛ kisa jumɛn na ka se ka compte in yɛrɛ labila bɛɛ lajɛlen ɲɛ malidenw k'a dɔn nin ne b'a kɔnɔ nin ne bɔra a la a tɔ ye nin ye k'o de bɛ maaw la ɲagara hali bi n'a ka bi dɛngɛrɛnɛ wɛrɛ mana na ka se ka dɛmɛ ta ni ka ɲɛsin jamana ma nin ye sɛbɛn ye an ye min mɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ a ka bidon bɔli la Emmanuel Konaré ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la preuve
sɛbɛnni kɛba a tɔ de ko IMG Amadu ko nare e k'a dɔn ɲɛma ni sɔmina k'a fɔ ɲɛmaya ka di i b'i jugu ɲɛ Amadu ko nare APCAM ɲɛma ɲini a ko nka sɔmi kelen bɛ cɛ kelen na Bakari Dunbiya i k'a dɔn ɲɛmaya ko b'ale kɔnɔ e dun bɛ wari dun na ani mɔgɔw ta saloli la Amadu ko nare sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn Bakari Dunbiya kɔni ale nin bɔra ko la sabula a yera min na o kɔni ye mɔgɔw tigɛ a la fo k'a fɔ k'a to ten a ko kɔsɛn in na min ye maaɲɔ ye maaɲɔ sɛnɛbaw i k'a dɔn o ni hɛrɛ kura sabula maaɲɔ ale kɛn bɛ sɛnɛfɛn ye min sanga ka bon min nafaba b'a la kɔsɛn in na Amadu Kɔnɛ yɛrɛ o yɛrɛ kɛra sababu ye min ye OPAM ye ale ka nafolo caman bɔ min ye maaɲɔ ye a bɛ se ka san cogo min na ni k'a mara sabula kɔfɛmaaw fana bɛ maaɲɔ nɔfɛ a ko nin ko in fɔli a n'a kɛli Amadu Kɔnɛ yɛrɛ k'a dɔn maa minnu bolo bɛ maaɲɔ baara la i k'a dɔn baara taara kalifa olu de ma waasa ko yɛrɛ bɛ teliya a bɛ ɲɛ cogo min na a ko n'i y'a ta k'a lajɛ maaɲɔ sɛnɛnaw olu ka jɛkulu min sigilen bɛ sen kan o ɲɛmaaya de bɛ Bakari Dunbiya bolo sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn sɔmina na kɛ kɔsɛn in na k'a fɔ Bakari Dunbiya OPAM ka wari dilen a wa maaɲɔ sanni i k'a dɔn a y'i da nafolomugu kan k'a kɛ hɛ a ko dɔnna dɔncogo jumɛn in na Amadu Konare a ko a wa Bakari Dunbiya jɛkulu min n'o bɛ maaɲɔ ko sɛnɛ ko fɔ i k'a dɔn jɛkulu de tɔgɔ ye ko IPROFAM min ye Bakari Dunbiya ye ale de y'o ɲɛmaa ye a laban a nana jele ge i k'a dɔn Baja Dunbiya la Baja Dunbiya i k'a dɔn o ye sɛnɛkɛlaba ye i k'a dɔn ayiwa Bajan kɔni o kamana gwana a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Dunbiya Efisi Sar i k'a dɔn olu ka sɛgɛsɛgɛli ni jateminɛ a fɔra ko a kana ni maaɲɔ ye an b'a san tɔni 2,000 ni 500 Moti jamana na olu sina ka na n'o ye ten ko o suuru i k'a dɔn o tuma maaɲɔ nana wa an dɔ y'an ka wariko ye sɛbɛnnikɛla ko o dun y'a sɔrɔ OPAM ye warimugu de cɛ ka taa dingi ɲininka a wa Bakari Dunbiya ma a ko i k'a dɔn a wa min ye wulikajɔ ni jateminɛ mɔgɔw nana k'u bɛn'u ka wari minɛ sa i k'a dɔn kamalen bɛna mun kɛ a yɛrɛ donnen n'o ye ka kɔrɔ OPAM kɔni wari bɛɛ lajɛlen di kabini bilako tɛ IPOFRAM ma min ye Dunbiyakɛ ye i k'a dɔn a nana wulikajɔ boloda chèque 2 a nan'o di chèque 2 min n'a nan'o di i k'a dɔn ayiwa BDM i k'a dɔn ordre de virement o fana bɛ yen a ko ka taa se banque wɛrɛw ma a ko tuma min n'a fɔra ko juru ka sara min ye tɔni 3,000 wɛrɛ ye Moti jamana na i k'a dɔn Sidiki Bajan Dunbiya i k'a dɔn ayiwa a ka wari kunfɔlɔ min ye ayiwa min ye 80,000 ani buruburu i k'a dɔn ayiwa dɔ fana bɛ 100,000 ani kɔ a k'i b'a ye n'i y'a ye k'a jateminɛ ka taa fɔ ayiwa wari yɛrɛ sarabali min n'o fana tora 1,000,000 ni 1,000,000 da u laban nan'u ɲɛ bile bɔ sa IPROFAM o ɲɛmaa nɔfɛ n'o ye Bakari Dunbiya ye sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn a kurunin i k'a dɔn a laban nana wulikajɔ de boloda min kɔni ye chèque 2 ye k'o di chèque 1 i k'a dɔn o wari sɔrɔla chèque 2 i k'a dɔn wari kɔni tɛgɛ ma se ka d'o kan sɛbɛnnikɛla ko i bɛ se ka nin kɛ cogo di maa wɛrɛ bɛ yen muso wɛrɛ bɛ yen o tɔgɔ de ko Tata Joni Tata Joni o bɛ bila o fana ka wari sɔrɔli o kɛra Mataba da ye 24,000,000 maa wɛrɛ fana bɛ yen Salifu Bagayɔgɔ 24,000,000 sɛbɛnnikɛla ko e kelen bɛ se k'i da nin nafolo kan cogo di e dun b'a fɛ ka kɛ sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmaa ye sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn min ye tɔ tiɲɛ ye a yɛrɛ de y'a yɛrɛ tɔ tiɲɛ ka sababu kɛ i k'a dɔn nin ŋanamu ko wari mana ja i da ka tɛmɛ i k'a dɔn fɛn bɛɛ lajɛlen kan i laban a bɛ kunna i da a ko den filɛ k'a sɔrɔ a ko sɛnɛkɛlaw dun bɛ wuli ka jɔ na kɔsɛn in na a kelen bɛ k'i kanbɔ APCAM nɔfɛ ko ale na kɛ ɲɛmaa ye e bɛ to nin damanda la jigitigɛ ani mɔgɔw ka wari ŋanamuni k'i k'a dɔn ko e olu ne ta k'e kɛ ɲɛmaa ye wa min kɔni ye a wa sɛbɛnnikɛla n'o ye la preuve ye o kɔni y'a jira k'a fɔ min ye Dunbiyakɛ Bakari Dunbiya i k'a dɔn a yɛrɛ ka nkalon de kule filɛ a la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min salo ka bɔ la preuve kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ daba tun kɔnɔ ne bɛ n tɛgɛ don kokura min ye kunnafoni di sɛbɛn l'annonceur bamananw b'a fɔ ko kɔɲɔmuso ka tobili fɔlɔ ma taa ni jigiɲɔ tilankɛ ye tobili filanan i k'a dɔn dun na kɔngɔ a ko min ye i k'a dɔn jamana yɛrɛ kɔnɔ Bakari Dunbiya sɛnɛkɛlaw k'u kɔlɔsi Alimatu Jɛnɛpo nin y'a ka sɛbɛn ye Alimatu ko kɛnɛya bunakun ka karamɔgɔ daba min ye i k'a dɔn k'a fɔ an ka jamana lopitalibaw Gabriel Touré ka taa se Kati lopitaliba ma min ye tile 10 mumɛmu baara tigɛ pikiri biɲɛ tɛ ta i k'a dɔn blouson bɔ mɛ ni k'o
dlo sebeni kala ko ni metali ke fe jumena ni nye ka do gole ya kuraye lapsa je kulu munu me kenenya bunanguka olu ni jamana ba gwakoro na mani nyanje tuguni akuni yata ninga laje ni nye ka do sebeni kala munu munu salo ke lubitali gabre turela atara soro minye uka lapsa je kulu ma munu be jongo ala ukele duka ngelezo yele ninga teda sigi wa bulusi bo me ka dlo ni nye ka do nga fo awa minye awa to bela jele fe kenenya koye o ere borotu da koyi sebeni kola ko abe talike muna o ye kado barabla charide mi minat le tambonyango ke mi ndam ne nay kado tenendo awa marsikalo le gale wa bina to sina fokata se kado nga fo marsikalo ale le tama baratna ke kado ni gene aso ko fota nununa sebeni kala ko ni mame gabre turido kata soro ye fura me kaje ke mi ye dotoro te ye pumate dotoro kalandema ako mi ye kado gole ya damatemena sebeni kala ko wala saka saka kiwara bela jerele soro olu yere tamana saka dominya Amadou Maiga oka bureau kono ale minye ka do nyefo ma doye awa sendika nununa ayo nyefo like ako barabla chari min fleni yeni dogotoro ya damne Gabriel Touré ni kati lobitali bala karamo de batungura abe talike lere keme flani binani na ka damne ikado marsikalo legale kata black le duru no ejuma natai o ma kunje una jimi sibiri ani kari ne ninga suswala tun foka tabla juma werela jua kun vla jale keretetete minye kado wa matna furake wa minye kado goleya de bina damateme kenya tigla mo oluka gun konala sebeni kala ko goleya ni sababu ye munye ni ya melaidu mafabalia minye anwulila ka nyini ke anan chuko ka yele ya minye benga do tigeno blara jamana famo oluni anje onga uya nege ka do goleya mamafa laidu mamafa akode goleya banu no me ko ingono akola nyini ye tanifla jonjo onga kapuma la surunya ikado awa Amadou Maiga ale ya bela jerele salo ninga ke gole ya basabaye u bela jele bu yere soro munun gonnala ako gole ya folo oye jume e ka do gouvernement ni awani do tro ko fota nunu ye benga do de ta uni nyanje wasa minye lanyini do be do tro tunyoke obise ka mafa chigomina ako laiduka o mafa sarama kuyate ka fola umena makononina minye ka do lanyini flana oye fe jume e ka do mamunu be no lu kene ya tigila mawye ani ubi mamunu furake u bela jerele kala kana e ka do kene ya yorola ani choko ka do furake kela oluka yelema ka duka chugola ikado ani mo were bere chugo ya furakeli ni banadlaka olu bise ka noya chugomina ako gole ya be furama soro ola ako ni ya taninga laje olubu yere nyininga ni ya soro jamana nyemo were ni jugu ado de tu kono ka nyesi ni lobitali kufota uma ako ni dona Gabriel Touré kono bi karamo da batungura e ka munumunu saloke minye fengo feme ni o la hauta dokotoro so ba ere ka manka mafenye o shi dengele de te ikado ko ye kumasulu ko ye ni tara kati lobitali la nyebra ude donwa toto ude donwa ay no lu debi nwa nye koro tigeti olu mu yara biga sababu ye haliku dado banabato ka dumini na ude na ni bana yele maluye ni na demanda de nyonya ledo o kuma olu ba fe de ikado yele makado ni bela wa mamunu be no lu chakela ere do be sangele aniko sara mininga nga duma nubu ka demaya nina hine karamo da batungura sarau tala kasoro o kuma ko bisika ke chugodi e mami nyema ye ka e chakela ube kana barake kolobo kono hali dairi metala kasoro olu fe o kuma wasa ka mado furake ningo jo asen flaka o ka soro e refana jo mi sen flaka bi chugote kula e ka borolo ngolodo e na saka mefe nyumangelenge nunge ako nunu na demanda de puma na kolomai la baza jegulu munumbe no lu ba bara blaina o de syndicat autonome des cadres médicaux nangwa masina kam syndicat national des médecins du Mali SNMA kataze syndicat national des travailleurs des hôpitaux et des structures sanitaires nangwa mako awasina tras nunu demanda de bela jelebe ni bara blala wa ukoko zena sa uke uyara utna segu ko chogo shila wallahi du kam ma fa ka kene ganjaraki almambatu jenepo ale kasebeto nego krafe te dara premier amu mi fora frafi bravo ana ta frafi bravo o vi fenye ata frafi frako ko indabla ika che ko ga jwa dilama de fana kabijuma do ibanga tabalite itota ijonga ngile vi abi dauma wa ko ga jwa dilama abo ko sinu ko akata bejila abo ayeshu fangele bege kiko afrila furalo jiri ni jiri afrila furalo abi donyimi abi doki abi boli kata sirafu abi ele blisa avec kiko dola ede anige ede anige journaliste zero no go ben bedabla o alaba anyu fura soro amango tararo changure blela odongo anglais agobo mbisa so folo engumta munai agumta la vya ke ngudo ngo hali bebi kulila ne ko krafe
karamɔgɔ de b'a tun wara bala cogo bɛ di ko kura nin ye l'alerte de ye o alerte awɔ Amadou Konare n bɛ n bolo bugɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma alerte o don sɛbɛnnikɛba a tɔgɔ de ko ND Amadou Konare an ka taa n ɲininka ayiwa marakala Amadou Konare marakala i k'a dɔn bajiba dalen bɛ yen i k'a dɔn kɔsa in na ayiwa min ye marakalakaw fɛ yen Amadou Konare ko mɔni kana kɛ fo waati nin ko in kɛ bɛ gɛlɛyaba ye marakalakaw fɛ yen marakala ni Segu cɛ kilo 35 o don Amadou Konare i k'a dɔn sɛgɛn ni ɲani i k'a dɔn a jiginna marakala sabula foroba baarakɛda caman kun bɛ marakala min b'a to bɛɛ lajɛlen b'i lama ka baara sɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen datugura kabini waati jan i k'a dɔn office du Niger ka bureau min bɛ yen o datugura o nana n'a damata gɛlɛya ye atelier militaire centraux o kun bɛ marakala o datugura i k'a dɔn dɔgɔtɔrɔsoba dɔ kun bɛ marakala hali n'a sɔrɔla o ma datugu i k'a dɔn caman bɔra a ko la Amadou Konare nin baarakɛyɔrɔba ninnu datuguli i k'a dɔn a nana kɛ sababu ye maa caman k'i ɲɛsin sɛnɛ jɛgɛmɔ ani baganmara Amadou Konare a ko i k'a dɔn ayiwa min ye awa n ye min ko f'i ye baarakɛbaliya y'a to mɔɔw yɛlɛmana fɛn caman na jango a denmisɛnnin kunda dɔw kɔni y'a ala minɛ sa bajibiya a fan bɛ jɛgɛ la tewu dɔw y'a ala minɛ sa k'u ka baara yɛrɛ kɛ jɛgɛmɔ ye nka kɔsa in na sa i k'a dɔn min kɔni ye wulikajɔ ye jateminɛ nana kɛ Amadou Konare i k'a dɔn jɛkulu dɔ sigira sen kan ko min ma conseil de pêche o y'a jira k'a fɔ jɛgɛmɔ i k'a dɔn a dabilala jɛgɛmɔ tɛ kɛ Amadou Konare i k'a dɔn san o san u bɛɛ awa ni hakilina in bɔ k'a bin a kun tɛ dɔwɛrɛ ye k'a dɔn min ye baji yɛrɛ makarani ani fɛn minnu b'a kɔnɔ k'olu makara waati Amadou Konare n'o tɛ a ma fɔ a ka dabila pepewu a bɛ dabila waati ni waati o de kɛ mɛ ni mankan ye minnu yɛrɛ ye awa jitigiw ye n'olu bɛ balo ji la o ye sɔmɔnɔw ani bozow ye Amadou Konare nka olu kɔni b'u ka baara la olu b'u ka jɛgɛmɔ na maa wɛrɛ gansan minnu bɛ yen n'olu nana fara bozow ni ayiwa i k'a dɔn sɔmɔnɔw kan a fɔra k'olu de kɔni ka a dabila u yɛrɛ ka fɔ la olu ko k'o ti ɲɛ a bɛ fɔ k'olu ka baara dabila ɔ sɔmɔnɔw ni bozow bɛ ba kan u n'u ka kuru u k'o ti ɲɛ o tuma olu bɛna min kɛ sa dɛ olu fana de bɛna wuli n'u ye kurun kelen o kurun kelen ye i k'a dɔn sɔmɔnɔw ni bozow k'a fɔ k'u b'o ye jika u bɛ tasuma don la sɛbɛnnikɛla ko nin de bɛna k'a damata mankan ye i k'a dɔn awa sabula bɛɛ lajɛlen bɛ baara min kɛ n'i ko dɔ ka dɔ dabila dɔ baara k'a kɛ a ko a bɛna ni dusutiɲɛ i k'a dɔn conseil kɔni awa conseil des pêcheurs olu kɔni kelen bɛ ka welewele da kɛ min bɛ se k'a to cɛsiri bɛ se ka boloda awa gɛlɛya bɛ se ka dabila cogo min a ko i k'a dɔn awa nin conseil in yɛrɛ maa caman de b'a jɛ la mairie b'a la i k'a dɔn awa eaux et forêts b'a la i k'a dɔn ka taa se i k'a dɔn awa dugu yɛrɛ a bolofara caman b'a la san o san u bɛ to ka nin ko in de sigi sen kan min ye kirangɔ i k'a dɔn awɔ kirangɔ de don ala kirangɔ o tɛ Morokonenw ka dugu ye de Morokona jumɛn ye MMK kɛ MMK parti Mali kanu PMK min tun bɛ CMDT kunna ta ni BOAD troisième personnalité tun don IBK y'a nɛgɛ ka na kɛ CMDT ɲɛmaa ye u tilara ka ale de tun ye contrat sɔrɔ ni chinois ye miliyari ba kelen ni kɔ n'o tɛ Seydou Mamadou Seydou Kulubali siratigi min bɛ président ɲini na o ye marakalaka ye Uruwa 12 o ye marakalaka ye cadre dɔɔni b'aw fɛ yen koyi o ye marakalaka ye ne tɛ marakalaka ye o i k'a dɔn cɛbilen ala min filɛ bangi la ta i ye mɔ a la awɔ i mɔ a la n yɛrɛ den de don a tɛgɛ ka maa wa ɲininkali tɛ wa maa min kɛra ministère de l'économie ye ka b'o la ka tila ka UEMOA k'i wele k'i kɛ Bangkok bɛɛ ɲɛmaa ye a kala de b'a la n denkɛ de don nka a tɔ ye ni tɛgɛ maɲana o de b'a tɔ dafa n'o tɛ i ko bamananya b'a la minɛ ayi kana lajɛ na y'a dɔn ale ba ye Rusi de ye nka bamananden k'ale de don n'a kumana ne yɛrɛ ɲɛna n'an bɛ baro la ale bɛ marakala bamanankan in de fɔ ne yɛrɛ a bɛ kɛ ne yɛrɛ ko nin ye burusi kɔnɔ maa nani. I t'a dɔn ko tubabu dɔ yɛrɛ bɛ ala Mamadou Igor. Mamadou Igor. Awɔ. La hawla wala quwwata illa billah. A ma origine bila fiyewu. Tabarikala. O fana ye marakala kan. An mago b'o k'a dun. Ala ka hinɛ ne ka cɛ la. Yusuf Valisi.
oh awo ale fana marakala kai yeah nge chedma bi bo marakala ko chedma chama de be ibolodu karamɔgɔ daba tungura kunnafoni sɛbɛn lɛnde pana o baare ni nya ka sɛbɛnye ako min ye Mali panguru jigin sɔrɔ anake ni y'a sɔrɔ subahana masin kuraw ni cɛngana kuraw be ako an bɛ don min na iko be maa minnu be n'olu ye furakisɛ jugu cɛjugu feerebaw ye n'u kɛn bɛ ka anw ka Mali kɛ batɛmɛsira ye min ye diɲɛ drogue jugu fɛn o fɛn min bɔ diɲɛ jamana wɛrɛw kan Colombie Brésil u b'a fɛ ka nin bɛɛ lajɛrɛlen de latɛmɛ Mali panguru jigin yɔrɔ fɛ nka ko an bɛ donni min na iko bi cɛdenw ko sa an tɛ an sɛbɛkɔrɔ tɛ anw bilara baara min na ni o ye aéroport i k'a dɔn lakana jateminɛli ye a ko an fana ɲɛ yɛlɛmɛ wa an bɛ ka baara in dɔ sa wa an na wuli k'an jɔ an cɛ jɔyɔrɔ la sɛbɛnnikɛla ko a ko drogue jugu min bɛ yen n'u k'a ma cocaïne i k'a dɔn u ye tɛgɛ dasi Nigeria ka maa dɔ kan i k'a dɔn cocaïne ale kilogaramu 3 ani buruburu CFA wari miliyɔn 80 i k'a dɔn k'a fɔ o de susara ale bolo sɛbɛnnikɛla ko min ye office central des stupéfiants OCS a bɛ i k'a dɔn awa colonel Mayisara colonel Hadama Tungara ale n'a ka cɛdenw kɔni kibaruya de sɔrɔ la u kɔni ye tɛgɛ di ɲɔgɔnma de sabati i k'a dɔn bureau de renseignement et de l'enquête douanière minnu filɛ nin ye aéroport la tantɔ karamɔgɔ daba tungara u kɔni y'u tɛgɛ bila ji kelen na ni ka wulikajɔw jateminɛ nin donni kofɔta in na maa o maa bɛ yen ko ye passager n'u b'a la ka tɛmɛ u ye bɛɛ lajɛrɛlen jateminɛ n'u ka subahana mansinba ninnu ye a ko waati dɔ la cɛ dɔ kɔni bɛ yen i k'a dɔn tuuru sera ale ma u nana jateminɛ k'a ka sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɛ minɛn minnu b'a bolo k'a bɛɛ lajɛlen jateminɛ kɛ a taara ye sa k'a fɔ ale kɛn bɛ ka mobili moteur piston belebeleba dɔ b'a kun a k'an bɛ ka manaw ni finiw sɔɔri olu kɔnɔna la i k'a dɔn u y'a bila mansin kɔnɔ waati min na sɛgɛsɛgɛlikɛlaw y'u jɔ ten karaw ni ka se ka nɛgɛ d'a kan k'a yira k'a fɔ aw ɲɛ bɛ nin mobili piston min na dɛ a y'a jɔ i k'a dɔn fɛn dɔ b'a kɔnɔ koyi a ko yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen u y'a bɔ kɛrɛfɛ ni k'a yuguba ka taa sɔrɔ a kɛn bɛ ka drogue mugu sɔɔri a woɲɛ bɛɛ lajɛrɛlen kɔnɔ wa cocaïne yɛrɛ koyi drogue yɛrɛ la samala ɲɔ a ko o de ye nin ye sɛbɛnnikɛla ko u kɔni y'a minɛ ni ka ɲininkali busamisɛnnin guana a yira k'a fɔ nin cɛ in ye Nigeria jamana maa de ye i k'a dɔn san 40 bɔɲanko i k'a dɔn compagnie awa Ethiopian Airlines i k'a dɔn a tun bɛ o de kɔnɔ wa a tun b'a la ka bɔ fɔ Sao Paulo Brésil jamana kan i k'a dɔn a bɛna ni nin drogue jugu ye anw ka jamana kan sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn ɲininkali busamisɛnnin guana la a fɔnɔna a ko min ye maliden dɔ maa dɔ kɔni bɛ Bamakɔ yan i k'a dɔn o ni ale kɔni de ka kow dilen don ɲɔgɔn ma ale tun bɛ don ni drogue nin ye Bamakɔ i k'a dɔn o fana bɛ taa kunbɛn o kuma ale bɛ na taa bila hôtel dɔ la a bɛ waatinin kɛ n'a bɔra yen ale bɛ segin a bɛ taa Nigeria i k'a dɔn u ka baaraw bolo dalen tun don cogo min na o de ye nin ye nka min y'an ka finitigiw ni jateminɛ kɛbaaw ye u ye tɛgɛ d'a la o yɔrɔnin kelen bɛɛ k'a fɔ ɲamana hôtel min bɛ yen n'i tun bɛna taa waati kɛ o de bannen ye nin ye k'a sabu kɛ tɛgɛ dalen filɛ i kan min ye i k'a dɔn drogue jugu yɛrɛ sanni feere jamana ni ɲɔgɔn cɛ trafic de drogue internationalement i k'a dɔn u y'a minɛ o de kama i k'a dɔn bi tilegan in na yɛrɛ ko a na jɔ kiiri tigilamaw ɲɛkɔrɔ a ko sariyatigiw ka fɔ la ni ɲɔgɔnna n'i tɛgɛ tar'a la san 5 kaso o y'a jɔ a la de i na o kɛ k'a sabu kɛ ni bisibasa wale sɛbɛnnikɛla ko OCS kɔni bɛ wulikajɔ bala nin waati laban ninnu na sabula i k'a dɔn awa tɔni 14 cannabis joint u y'o minɛ nin waati laban ninnu na tɔni 1 a bɛ fɔ min ma ko hashish u ye tɛgɛ da o fana kan min ye tɔni 1 ni garamu 200 ni kɔ a bɛ fɔ min ma cocaïne o minɛna ka taa se i k'a dɔn awa garamu min ye kilogramu 168 u b'a fɔ min ma ko gabakuru o fana ye drogue ye u ye tɛgɛ da o kan fo ka se i k'a dɔn dɔ bɛ yen ko kraki dɔ yɛrɛ fana bɛ yen ko drogue off a ka ca nin bɛɛ ye drogue ye ani furakisɛ cɛjugu dɔw bɛ yen a bɛ fɔ min ma ko psychotrope dɔw bɛ yen ko diazepam Rivotril ani Lefodrine l'amphétamine fo i m'a dɔɔnin fɔ an ye nin dɔw rɔ ayi n bɛ min dɔn o ye juin ye jɛlen kun b'o min o tɛ jɛlifɛn ye dɛ a bɛɛ ni sanfɛlɛ jɛ ni ka so wele burusi kɔnɔma nanen Bamakɔ yan ni m'i cogo dɔn non Bamakɔden kɔni a b'i dɔn ko caman na koyi anw nanen ka bɔ burusi kɔnɔ ne kɔni b'u ye k'a min ne ɲɛna ko cɛw cɛ n'i ma nin min i ɲɛ ma yɛlɛ i tɛ vogue la awɔ i tɛ vogue la anw tora a ɲɛmaduw fɛ sa ka to ka a dɔɔnin min nka ne yɛrɛ nana ye nin min filɛ nin ye nin dɛsɛ bɛ fɛn sɛbɛn la ma ye a bɛ maa kini kan de den y'a bila o bɔra ala ye kunnaja ko ye i jo Amadou Konare n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko alerte
Amadou El Konare i k'a dɔn cɛbakɔrɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ i ni maa bɛna fɛn na i jija i k'a laban Amadou El Konare cɛbakɔrɔ ma ɲi muso bolo i k'a dɔn muso o ka to k'e mataba ni k'i ladon a mɛn o mɛn Amadou El Konare i bɛ sigi i malo kɛnɛ kan siga t'o la ni muso caman jan a nana jarabi nin kamalenin na Amadou El Konare k'a dɔn don o don dɔ de bɛ fara awa i k'a dɔn ka kanu ani fɛ kan a nana kamalenin dɛmɛ k'a dɛmɛ a ka l'école de awa santé dɔ bɛ kamalen y'o kɛ muso in de y'a sara san 4 a ye ala k'o kunsan ma hali bi ne b'a fɛ ka taa CST de la Dakar a dɔ k'o sara kɔni muso k'o sara muso nin ma l'école santé sara de ko laban min y'o ye o kuma o dama bɔ fɔlɔ i bɛ kuma tɔ de mɛn a ye cɛnin dɛmɛ ka l'école sara ka moto san ka d'a ma a don fini a don zamara a bɛɛ lajɛlen muso in ye Amadou El Konare k'a dɔn muso in kɔni kɛra a fɛ i k'a dɔn ayiwa munumunu salo tɛ kamalen bɛna mun kɛ tuma min n'a tilala kalan na Amadou El Konare i k'a dɔn cɛnin filɛ ka lama kɛ ka sin ka baara ɲɛnama dɔ sɔrɔ baara sɔrɔli a sina woro bɔ muso dɔ nɔfɛ awɔ a gɛlɛyara deni y'a se don k'a bolo don a ko ne ka muso furu ta tɛ yen ka muso furu ta tɛ ne e ni ne bɛnna nin kan e ni ne bɛnna nin kan o ma tɔgɔ fɔ y'a se k'a kɛra Bamakɔ fa dɔ fɛ deni ma fila kɛ i y'a dɔn deni a bɛ komi se b'a ye a yɛrɛ balimakɛ dɔw bɛ yen i k'a dɔn olu ye ayiwa gorobara kwalen den ninnu maa belebeleba lubar ninnu a dɔgɔnin terikɛw a sina ka kamalen wɔɔrɔ saba fara ɲɔgɔn kan fo ka taa mɔnɛ de bɔ ale la fo ka taa cɛnin a ka fɛn o fɛn bɛ yen hali li min na u k'a bɛɛ cɛ ale de y'a bɛɛ san hali finiw a bɛɛ lahila wala futa Amadou El Konare k'a dɔn a yɛrɛ taama na a bɛ ninnu nɔfɛ a gɛlɛyara u nana cɛnin salo ten ni kamalenkɔrɔ kwalew k'u b'a dasi jama nana bɔ fila y'i kɔda kelen kɔni u nana lubari in kelen minɛ u b'a fɛ ka tasuma wuli o la sa u ko ayi dɛ u kɛcogo tɛ dɛ min jɔlen filɛ nin ye nin de y'anw ji a ye tiɲɛ fɔ nin de y'anw ji nin y'anw ci mun na ayiwa a y'a yɛrɛ ji Amadou El Konare ɲɛ sina ka da kɛnɛ kan a y'i bolo fila d'a kun ka kule a ko n t'a to yen moto minɛnw fini hali kulusi min filɛ a la ne den nin sa ye a ye ne janfa de ye Amadou El Konare mɔgɔw y'a nɛgɛsa maa sɛbɛ dɔw tun bɛ jamana olu kɔni kumana fɛ a ka sabali i k'a dɔn fugari n'i y'a ladon Amadou El Konare ni Ala ma far'i kan i k'a dɔn i laban i bolo b'a jɛ Amadou El Konare k'a dɔn ayiwa an segukaw ka kuma don l'école ka cahier bila la du o du kɔnɔ a ka costume tɛ dulon a ye wulibali don bamanan zana gansan dɛ a bɛ fɔ tiɲɛ don dɛ ka sumu furakɛ o de b'i ka l'école e ye denmisɛnnin lajigi i ka so k'a bɔra burusi kɔnɔ walima a nana kalan na i y'a jigi kalan mana dafa n'a ye diplôme sɔrɔ baara bɛ sɔrɔ ni baara sɔrɔla costume bɛ don o tɛ dulon i ka so abada bala kɔni dulon n'a ye nka costume o tɛ dulon ye Amadou El Konare waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan gɔngalaw min ye farikɔnɔjɛ kɛbaw ye sɔɔni k'a dɔn olu bɛn'u cogo nɛgɛ ɲɛ 13 surafana t'o maa don su in na segin bɛ kɛ nin gafe kelen kan nɛgɛ ɲɛ 20 ni Ala sɔnna sini an bɛ ye kɛnɛ ka sɛbɛnfuraw bɛ bɔ k'olu lakali foli ani tanuni an b'o kɛ ka ɲɛsin Musa Tangara ma tailleur Bado Kurufina i k'a dɔn awɔ jɛgafɔ ka nin jɛmu kan nin tɛ tɛmɛ a kan n ma muso ka fura n ma muso ka fura n ma muso ka fura siɲɛ 3 wuli bali tarafa tayini a banna a bɛ jɛgɛ fɔlɔ dalasi 3,000 pirate tɛ min na ayi a ma ɲaami fɛn na fɛn ɲaaminen t'a la jirimugu gɛrɛgɛrɛ nɛgɛw kɛrɛfɛ Gibson control ale de bolo tun bɛ nɛgɛ la Amadou El Konare daba tungara wa salam